يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارة منفوكا أبركادا هلمي سونانين كبيدوان إيرانا ka tanuni wali mando ko lase aw kelenna pela chilema dana ya talila kada tuli suka ni mba fo mako tuli nyeta dore ko nyeta tv jem kambe ka fle ofen wati na jem kambe ni amba fa mako faso jokene jem ganye membe nyana maya tuli nyeta jabarani so sanfe doko ni wati kele ambi foli ni wali mando ko lase aw kelenna pela chilema dana ya talila kada tuli nyeta ka sababu ke jem kan yere ni anafaye aw kelenna pela chile anga foli bese obema ni nyana maya ta kalaje walma ni adama dia yere ta kalaje ibaye kafo lahalaya fila do tuma dɔ la kɛnɛya bɛ bana bɛ walima bana yɛrɛ bɛ kɛnɛya bɛ o togo kelen na tuma min na an bɛ kɛnɛya la ko ka bana ɲɛsigi tuma min na fɛnɛ a dɔ bɛ dɔ la ni farigan fɛnɛ b'i la wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ bila sen kan walasa ka se ka kɛnɛya ɲini kɛnɛya ala k'a sabati an n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi masala bɛna boli kisa min kan o de ye bana ye bana min ni an b'a fɔ a ma ko drépanocytose nansaraw b'a wele o wele togo la nka anw fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔ wele togo dɔw b'a la minnu ni an da bɛna so o ma dɔw ko koloci bana hali ni y'a sɔrɔ a furakɛlilaw walima jɛkulu minnu sigilen don walasa bana in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na olu ko jolici bana koloci bana jolici bana ni nansaraw b'a fɔ a ma ko drépanocytose nin ye bana ye bibi in na min ni a kɛlen don ka degun lase maliden caman ma haka ja farafina ma haka ja diɲɛ bɛɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma bana gwɛlɛnba don bana min ni a bɛ se ka dankari adamaden ka ɲɛtaga yɛrɛ la walima i ka maaya yɛrɛ la o kama walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ bana in kun ka ko kɔrɔfɔ la jɛkulu min sigilen don jamana in kɔnɔ min kɛlen don ka i disi da bana in disi la o jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma association malienne de lutte contre la drépanocytose bakurubalen na n'an ko a ma ko AMLUD an ye wele kana bi an n'u ka se ka barosigi kɛ a bɛ kɛ waati ɲɛkɔrɔ waati min ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin jolici bana yɛrɛ walima koloci bana kɛlɛli ma diɲɛ yɛrɛ bunako kan n'a bɛ fɔ o ma ko 19 juin n'o ye juin kalo tile 19 natɔ ye labɛnw jumɛnw sabatilen bɛ o kama AMLUD sigi ni bi cɛ u sera ka wulikajɔ jumɛnbaw jumɛn kɛ u ka baaraw la gɛlɛya jumɛn bɛ u kan AMLUD a bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn de wa a bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ jaabi ye min bɛna sɔrɔ ni jɛmukan yɛrɛ kɔnɔna na ni ala sɔnna ma k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn maa fila minnu ni an ye u wele ka na bi an n'u ka se ka barosigi kɛ an ka faamuyaliba sɔrɔ u ka jɛkulu kun kan ko kɔrɔfɔw la o ye an balimakɛ ani an tɔntɔn Agibu Sume Kulubali Agibu Sume Kulubali ale ye jɛkulu in ma ye min ɲɛsilen don ka nafoloko yɛrɛ kisaw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se an balimamuso ni an tanti ma Fatumata Togola secrétaire général do par intérim jɛkuluba kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na an n'olu de bɛna baro kɛ hakili la b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliw caman bɛna sɔrɔ baro in nafa bɛna bonya aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ala ka ani sababa bɛɛ fɔtɔw la yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Agibu Sume Kulubali ma ale ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma Agibu Sume Kulubali salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di baasi foyi t'u la dukɔnɔmɔgɔw baasi t'u la alhamdulillah ayiwa i Kulubali aba ayiwa ni ma ko k'e ka foli kɛ nin waati in na sisan ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. ayiwa n bɛ foli min kɛ n bɛ dugawu kɛ an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ tele ɲɛta fo
wala ɲuman dɔn wala ɲuman dɔn ye mun ye ka an wele ka na an sigi kɛnɛ kan k'an k'an da don an ka bana la bana min kɛlen bɛ diɲɛ bɛɛ jɛ ye bi ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna vraiment o ye foli belebele ye an kan ka min lase kelen ɲɛta ma ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka ɲɛta sabatiw ye ala ka ɲɛta sabatiw ye si ni kɛnɛya di a baarakɛlaw ma an kɔni an b'o foli tabarikala a diyara an yɛrɛ kosɛbɛ an b'a dɔn Bamakɔ ye dugu ye bɛɛ lajɛlen dugu mana jɛ an bɛɛ b'an sen kan kow ka ca nka ka ci bɛɛ lajɛlen bila ka wele jaabi walasa ka se ka na an ka ɲininkaliw jaabi ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ma an bɛ foli lase sigi yɛrɛ ma an mun sɔnna ka na an ka wele jaabi k'a fɔ ko i kulubali ayiwa an bɛ taa an tanti ni an balimamuso yɔrɔ Fatumata Togola n'ale ye secrétaire général par intérim ye ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔna na salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Hɛrɛ dɔrɔn. Baasi t'i la? Baasi fosi tɛ. I Togola denbaya ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Ayiwa Fatumata Togola foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛta filɛbagaw ma. Télé ɲɛta an b'a fɔ télé ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatullahi ni wagati in na ka o fo k'u barikada u ka lamɛnniw la ka fara tɔnsɔnbɛ ka fɔlen kan an b'a fɔ k'Ala ka faamuya ɲuman d'an ma ni émission in bɛ ban wagati min na kosɛbɛ an ye faamuya caman caman sɔrɔ. Ayiwa an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn Fatumata Togola an minnu bɛɛ lajɛlen sɔnna k'an ka wele jaabi ayiwa ne b'a ɲininkali daminɛ Agibu Sume Kulubali la aw ka jɛkulu a bɛ fɔ a ma nanzarakan na Association Malienne de lutte contre la drépanocytose jɛkulu in ɲama de k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun don dɛ a sigikun ye mun ye. Ayiwa an balima lamɛnnikɛlaw an bɛna an da don an ka jɛkulu la Association Malienne de lutte contre la drépanocytose ni a bɛ fɔ a ma ko AMLUD jɛkulu min don an sigikun ye bana dɔ kɛlɛli ye n'a fɔra ko ka bana in kɛlɛ bana kɛlɛcogo ka ca an ta ye a kɛlɛ sugu min ye ka bana ɲɛfɔ k'a bɔ dugu la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna se ka faamuya sɔrɔ a la sensibilisation donc k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min an ka maakɔrɔw dun b'a fɔ bana n'i y'a dɔn i y'a furakɛ sigiyɔrɔma 50 donc kun dɔ ye k'a ɲɛfɔ a bɛ se ka faamuya cogo min na parce que bana in bɛ yɔrɔ min na bi a banabaatɔ ka ca mɔgɔ caman bɛ yen bi b'u sen kan fɛn t'u la mais n'i y'u ka dukɔnɔnaw ta ka sɛgɛsɛgɛ balima bolow la i t'a sɔrɔ bana in a banabaatɔ dɔw bɛ dɔ ka so bien dɔ sigiɲɔgɔn dɔ donc an ta ye ka ɲɛfɔ kosɛbɛ pour que a bɛ se ka faamuya jɛkulu in fana sigira sigicogo min na jɛkulu in banabaatɔ somɔgɔw Ala ye maa minnu garisɛgɛ don bana in na ani a furakɛbagaw ani an limanaw olu don farala ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu in sigi ka tɔgɔ da ko AMLUD. Tabarikala ayi ni ko drépanocytose nanzarakan don hakilila bana in sigikun ye ka i disi da o la i y'a fɔ cogo min na wulikajɔw ka bila sen kan maaw bɛ se ka bilasira cogo min na a bɛ fɔ mun ma ko sensibilisation drépanocytose tɔgɔ ko la fereke b'a la an ka jamana kɔnɔ dɔw ko koloci bana dɔw yɛrɛ ko jelici bana i bɛ se ka o yɔrɔnin walawala an ye dɔɔni an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. n bɛna o yɔrɔnin n da don o yɔrɔnin na hali bi mɔgɔ caman do b'a fɔ ko koloci bana in ye a foroba filili ye anw ta in c'est vrai bana min do a bɛ jeli do la jeli bɛ dilan kolo kɔnɔ donc a dimiw bɛɛ nacogo ye kelen ani koloci tubabuw k'a ma ko rhumatisme anw ka bana in ye drépanocytose donc fɛn minnu do bɔlen mais fɛn kelenw tɛ u bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ voilà nka fɛn kelenw tɛ dimiw nacogo bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye mais koloci bana ale bɛ furakɛ ka ban an dun ka bana ye n'o ye jelici bana ye ale tɛ furakɛ fiyewu fiyewu ka ban i b'i ka maaya kɛ n'a ye i b'i ka adamadenya kɛ n'a ye dɔgɔtɔrɔw sigilen b'a kama u b'i dɛmɛ i bɛ se k'i ka adamadenya kɛ n'a ye cogo min na ka sɔrɔ a ma dankari la sinon ale tɛ furakɛ ka ban. Lala ni kɔni baro in bɛna fisaya kosɛbɛ kosɛbɛ bi
bari tuma dɔ la an b'a ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni bana in b'i la a bɛ fɔ ko situlu mɔ a la ko wulu kolo sisi ko mɔ a la jakuma kolo sisi ko mɔ a la k'a bɛ bana in ban pewu nka an bɛna faamuya bi baro kɔnɔna na k'a fɔ bamananw ko cogo min na zonzan bɔ bɛ fali fɛ k'a sɔrɔ a den tɛ a bɛ fɔ bana min ma nanzarakan na ko rhumatisme ani bana min bɛ yen nɔ ko la drépanocytose u tɛ bana sugu kelen jolici bana ka taa se koloci bana ma ninnu tɛ bana sugu kelen la an b'a jigiya yanni ka jɛmukan in ban faamuyali ba bɛna sɔrɔ filɛlikɛla jama bolo kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ taa an balimamuso ni an tanti yɔrɔ Fatumata Togola a ye Amlidi sigikunba a ye o ɲɛfɔ nka Amlidi an bɛ se k'a fɔ a bangera an ka jamana kɔnɔ wagati jumɛn na ani a bɛ Bamakɔ yan nɔ dɔrɔn de wa walima a bɛ sɔrɔ Mali fan wɛrɛw fɛ. Awa an balimakɛ ɲambere ni ce o ɲininkali la Association malienne de lutte contre la drépanocytose officiellement papier au kan a sigira 1991 1991 kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ni kelen wagati o ye papier officiellement bari i bɛ se ka baara dɔ daminɛ mais yanni ka papier sɔrɔ ka yamaruya sɔrɔ ka o association in bɛ yen n y'a ye o de date o ye sinon san caman yani 1991 cɛ minnu ye association in sigi olu ye association baara daminɛ u ka jateminɛw kɔfɛ k'a fɔ ko bana in mago bɛ ɲɛfɔli ka kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ banabagatɔw ye banabagatɔ somɔgɔw ye ani banabagatɔ yɛrɛ furakɛlibagaw ye donc u y'o baaraw daminɛ san caman yani u ka se ka papier sɔrɔ alhamdulillah a bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn walima Mali fan caman b'a la a sigira Bamakɔ yan fɔlɔ nka u nana faamuya k'a fɔ ni banabagatɔ ninnu tɛ Bamakɔ dɔrɔn banabagatɔ ninnu bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yanni Bamakɔ association bɛ bɔ yan k'ale bɛ se ka taa ko ɲɛnabɔ an ka sigidaw la togodaw la région kɔnɔna na ni antenne sera ka sigi o yɔrɔw la olu yɛrɛ ka se ka baara kɛ ka fara Bamakɔ ta in kan o b'a to laɲiniw bɛ sabati teliya la ani tɔw b'a fɔ cogo min na efficacement donc n'i bɛ i ka région na n'i bɛ k'i ka activité minɛ o réaliseli ka nɔgɔn ka tɛmɛ mɔgɔ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa sigida la i tɛ min maîtriser kosɛbɛ k'i bɛ taa fɛn kɛ donc association bɛ Bamakɔ cogo min na a bolofaraw bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka wagati labanw activité labanw na an taara ka taa fɔ Tombouctou an ma se ka se Kidali sinon association in ka bolofara bɛ Mali région bɛɛ la hali région kura minnu sigira sisan olu fana association ka bolofara bɛ dɔw la olu tun ye duguba ye wagati u tun ma kɛ région ye tabarikala alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ association in ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a bɛ ka mɔnɔ bɔ Bamakɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka se Mali duguba wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Fatumata Togola n'i ye nin jɛkuluba kofɔlen ta k'a lajɛ maa joli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi a maa kɔni ka ca kosɛbɛ walima maa min kɔni garisɛgɛ bɛ jolici bana n'an ka jamana kɔnɔ o dagosi kɔni ka bon kosɛbɛ dɛ Fatumata Togola maa ba caman de bɛ association kɔnɔ i n'a fɔ tonton Sɛmɛ bɔra k'a fɔ cogo min na association tɛ banabagatɔw dɔrɔn ye banabagatɔw banabagatɔ somɔgɔw ani dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya baarakɛla minnu bɛ dɛmɛ don ni bana in furakɛ walima kɛnɛya baarakɛla a mana kɛ fan o fan ye donc association dayɛlɛnnen don bɛɛ ye o de y'a to association in jama ka ca kosɛbɛ parce que an y'a ye ka banabagatɔw dɔrɔn ka association y'an ka bana ye bana modèle min ye ɲɛtagaba kun t'o la parce que kɛnɛya tɛ anw fɛ an ka banaw bɛ cun donc ni an dama fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ fɛn kɛ bana bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka a limiter an ka activités limiter kosɛbɛ donc o de y'a to association dayɛlɛnna bɛɛ ye et puis o wagati fana yanni bana ka dɔgɔ dɔgɔtɔrɔ ni kɛnɛya furakɛlikɛlaw dɔw kun bɛ yen minnu vraiment olu kun ka laɲini association in ka sigi walasa lafiya bɛ kɛ ni banabagatɔ bana in tigilamɔgɔw ye donc o dɔgɔtɔrɔ baarakɛlaw b'a la kɛnɛya baarakɛlaw banabagatɔw b'a la banabagatɔ somɔgɔw b'a la ani mɔgɔ dɔ bɛ yen yɛrɛ banabagatɔ t'i bolo bana in t'i la i tɛ kɛnɛya baarakɛla ye mais i y'a dɔn k'i bɛ se ka dɛmɛ don ni association in ma walasa banabagatɔ bɛ lafiya n'olu nana olu bɛɛ lajɛlen bɛ association ye tabarikala aw ni jamana aw bɛ ɲɔgɔn kalama nin ko in na wa association malienne de lutte contre la drépanocytose jɛkulu min sigilen filɛ nin ye jolici bana kɛlɛli kama anw ka jamana kɔnɔ aw ni jamana ɲɛmaaw jamana marabaaw ministère de la santé ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma aw bɛ ɲɔgɔn kalama nin kɛlɛli na ni wulikajɔ ninnu na wa an ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama
bari kabi association si wakati association ginin ke baro ya nyini ka papier sur officiellement jamana nyamako ka donc ko association en bi donc jamana nyamako be association en kala maintenant association la inu fana sin fait jakuli ngala inu na sensibilisation ye belebele bayala nga point d'heure min be wori ka tagama kasi jamana nyamako mamunu kanga kuma anga kenya ngola jamana konnana ka anga geleyaw yirawla o be se ka nɔgɔya da min kɛ walasa olu ka se ka o nɔgɔya da ɲɛɲini ka ɲɛsin an ma an ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ni banabagatɔ in bɛ Mali fan o fan fɛ n'a mago bɛ furakɛli modèle min na n'a mago bɛ dɛmɛ min ka don a ka ɲɛnamaya kɔnɔna cogo min na olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'o lase o banabagatɔ tabarikala ayiwa Agibu Some Kulubali an bɛna e yɔrɔ ka na ɲininkali k'e la jɛkulu in a sigi ni bi cɛ a ka wuli ka jɔ baw e bɛ se k'i da se o kumaba dɔw ma wa minnu kɛra a ka cɛsiri ye minnu kɛra a ka wuli ka jɔ ye n'o ye association malienne de lutte contre la drépanocytose n'an ko jɛkulu min sigilen don ka se ka i disi da jolici bana kɛlɛli la anw ka jamana kɔnɔ bari Fatumata Togola bɔra sisan k'a fɔ jɛkulu don min bilara sen kan anw ka jamana kɔnɔ kabiri san 1991 wagati ka bɔ o la sisan ka na bila sisan na san 30 ni a kunkan fɛ jɛkulu in a sera ka kobaw jumɛnw kɛ walima wulikajɔbaw jumɛnw kɛ n'i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Bisimila. Jɛkulu in a ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ nafaman caman a sigi ni sisan cɛ a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye n'o y'a belebele ye furakɛyɔrɔ kelen min b'an bolo bi Mali la yan ni n t'a fɔ n ko farafinna jɛkulu in don sababu y'a to dɔgɔtɔrɔso in sera ka jɔ an fɛ yan. A tun a furakɛli yɔrɔ yɛrɛ tun tɛ Mali kɔnɔ. A furakɛli yɔrɔ tun tɛ yan fiyewu fiyewu. O tun tɛ Mali kɔnɔ. O tun tɛ Mali kɔnɔ. A tun tɛ Mali kɔnɔ, a tun tɛ farafinna kɔnɔ. Allahu akibar. Donc jɛkulu in don ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka se ka furakɛyɔrɔ in jɔ Mali kɔnɔ yan. Fɛn fɛn nana o kɔfɛ dugu wɛrɛw la olu nana anw ta in jɔ. Tabarikala. Ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jɔ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ ɲɛsin ni bana in kɛlɛli ma n'o ye jolici bana ye ka se ka a furakɛli yɔrɔ yɛrɛ sigi anw ka jamana kɔnɔ. A tun tɛ yan. A tun tɛ yan. Donc jɛkulu in don kɛra sababu ye ka se k'o yɔrɔ in jɔ. Ka jɔ tɛ dɛ mais ka kɛra a sababu bɔra ale do la ka se ɲɛmɔgɔw ma u k'an dɛmɛ an ka se ka furakɛyɔrɔ in. O de tɛ centre de recherche et de lutte contre la drépanocytose CRLD. O de tɛ Pongé ni. O de bɛ Pongé ni. Alhamdulillah. Donc n'i ye jateminɛ. Yanni ka se Pongé yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso donda. N'i ka se Pongé dɔgɔtɔrɔso donda ma a so filɛ nin ye i kini fɛ so min don an y'a jɔ ka couleur kɛ a wurujilaman don parce que o kɔrɔ ye mun ye an ka bana in bɛ jeli la o de y'a k'a ɲa couleur kɛ ka joli tamasiyɛn di so in yɛrɛ ma n'i y'a so bilenman ye dɔrɔn i kini fɛ yanni i ka se Pongé dɔgɔtɔrɔso la. Donc o b'a yira k'a fɔ o ye a furakɛli yɔrɔ ye. O y'a furakɛli yɔrɔ ye o ye a ɲɛɲini yɔrɔ ye. Wa min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ wa maaw bɛ bɔ Mali fan bɛɛ fɛ a ka diya hali an kɛrɛfɛ jamanaw la ka na nin yɔrɔ kofɔlen na. Alhamdulillah. O ye jɛkulu in ka baara ye. Jɛkulu sigi a ye koba ɲɛ o yɔrɔ la. A ye koba ɲɛ. Jɛkulu a ka baara filanan fana n y'a f'i ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na n ko an bɛ ɲɛfɔli kɛ n'o ye sensibilisation ye. Sensibilisation. An sera ka fɛɛrɛ kɛ ka don Mali région kelen kelen bɛɛ kɔnɔ. Alhamdulillah. Ka ɲɛfɔli kɛ ka bana in an bɛ k'a bɔ dugu la hali bi min t'a dɔn bi o ka ca ka tɛmɛ min b'a dɔn in kan dɛ mais an m'aw sigi hali bi an b'a kan. Donc an kɛra sababu ye. Agibu Some tora Agibu Some Kulubali i ka kumalatigɛ tɛ bari bana ye fɛn ye Ala ka lajarabiw don nka tuma dɔ la ne ni bana sugu ye an minɛ anw ka jamana kɔnɔ denmisɛnniya yɛrɛ la anw minnu garisɛgɛ donna a la dɔw b'a fɔ dabali de nɔ don dɔw b'a fɔ kɔrɔtɛ nɔ don dɔw b'a fɔ jinɛ bana de don nka sensibilisation de bɛ se ka kɛ sababu ye ka a bana sugu k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna ka fɔ kɔrɔtɛ nɔ tɛ dabali nɔ tɛ jinɛ bana tɛ nka bana dɔ de don min bɛ adamaden farikolo la jolila bana de don ka se ka ɲɛfɔli kɛ sensibilisation de bɛ se ka kɛ sababu ye k'o bɛɛ ɲɛfɔ. O de y'a to an fɛ yen an ka centre la yen
ala ye diɲɛ don o don da mɔgɔ kura bɛ taa banabaatɔ kura bɛ taa alhamdulillah ala ye diɲɛ don o don da banabaatɔ kura bɛ taa ba caman bɛ sɔrɔ an ka sensibilisation in do fɛ tabarikala parce que mɔgɔ caman sigilen bɛ hali bi u bɛ dibi ladɔnni bana in ladɔnni ko la donc a ɲɛfɔli ni ne ye bana in donna bana in na k'a ɲɛfɔ e ɲɛna sisan e bɛ wuli i ka dɔn ta e fana bɛ se k'a ɲɛfɔ dɔ ɲɛna o fana ba fo ka taa se mɔgɔ 10 hakɛ ma donc o de bɛ ka bana in bɔ dogo la dɔɔni alhamdulillah fana ye association in ka tabarikala Fatumata Togola bana in dɔɔni anw ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ centre ka jɔ a kama ka furakɛli yɔrɔ ni ɲɛɲinini kɛ bana in kun kan ko kɔrɔfɔ la tuma dɔ la i n'a fɔ n bɔra san ka n da don min na o de ye k'a fɔ subaga nɔ don kɔrɔtɛ nɔ don dabali nɔ don o kɛra sababu ye denmisɛnnin caman ye degun sɔrɔ u ka denmisɛnninya la lakɔlidenya la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma bana in a bɛ dɔn cogo di a taamasiyɛnw ye mun ye walasa an ka se k'a dɔn a b'an den na walima a b'an yɛrɛ kun na n'an ka wulikajɔw kɛ ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso la i n'a fɔ tɔnɔsɔn bɔra k'a fɔ cogo min na association ka baara ye sensibilisation donc sensibilisation kokumu kɔnɔna na an yɛrɛw ye formation caman kɛ bana in cogoya kan hali n'a sɔrɔ an tɛ dɔgɔtɔrɔ ye walasa an k'a dɔn an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min na an kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila fili la donc dɔgɔtɔrɔ bɛ min fɔ an ye o de ye k'a fɔ ko bana in ye dimi bana de ye an yɛrɛ b'o dɔn fɔlɔ de parce que a b'an minnu na an b'a dɔn k'a fɔ ko dimi bana de don a dimi a fari dimi a ka dimi fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ tagamasere fɔlɔ ye dimi dimi ka bon cogoya la n'a fɔra k'an ka ɲɛfɔ a bɛ hakɛto a ka bon ni tin dimi Allahu akbar o ye tiɲɛ dimi dan don n'a y'i minɛ i t'a dɔn i b'a ɲɛfɔ cogo min na i kɔni b'a dɔn ko dimi b'i kan i bɛ se ka min fɔ an ka banabaatɔ bɛ se ka min fɔ dimi don fɔ i yɛrɛ bɛ se k'a fɔ min bɛ dimi yɛrɛ kɔsago se ka min fɔ tellement que a dimi fanga ka bon adamaden farikolo tellement que dimi fanga ka bon se ka min fɔ an ka denmisɛnninw kulekan ne sen bɛ n dimi n bolo bɛ n dimi dimi min don n'i y'a fɔ ka mɛn n'i y'a tigi ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dimi yɛrɛ yɛrɛ de b'a tigi kan ka fara dimi kan an bɛ se ka min fɔ ka fara o kan o de ye komi den fitininw filɛ olu tɛ se ka kuma bana in dun ye bana min ye tiɲɛna bana de don i n'a bɛna diɲɛ na de donc kabi den fitinin bana in mɔgɔw farikolo réagi cogo tɛ kelen ye bana na dɔw bɛ se k'u ka dimi daminɛ joona o b'a sɔrɔ u ma kɔrɔbaya fɔlɔ kabi kalo 3 wagati ninnu na fo ka taa se kɔrɔbayali wagati ma dimi na wagati do mɔgɔw cogoya tɛ kelen donc den fitininw na mansaw bɛ se ka min jateminɛ bari ale tɛ se k'a f'i ye ko nin yɔrɔ bɛ n dimi o de ye ni dimi bonyana ni dimi daminɛna wula fɛ ka don su kɔnɔ ni dugu jɛra i b'a ye den tɛgɛ filaninw fununen don tɛgɛ faraw bɛ funu a senw bɛ funu donc e b'a ye a tɔnnen don i b'i yɛrɛ ɲininka ko mun y'a sɔrɔ nin tun bɛ kɛ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ dɔn nin tun bɛ k'o la wagati caman sen tun bɛ gonfler bolo bɛ gonfler ko a y'a ta ko ka taa n'a ye ɲari fɛ ban kɔni na a bɛ taa n'a ye mugu furakɛla fɛ yen o tun bɛ taa ka taa o bɛ taa tɔ sama ka dɔ fara dimi kan parce que ale tɛ se k'a ɲɛfɔ min b'a la o ɲɛ b'a funen na a bɛ k'u ɲɛna ko den mugura de donc u b'a sama den bɛ kule dɔ bɛ fara kule kan fɛn tɛ bɔ funu in na a tigi dun n'a bɛ kolo la a b'a fɔ a ye kolo ma kari mais pourtant a fununen don donc taamaserew fana na ɲɛkisɛw bari anw ka bana in bɛ kɛ sababu ye ka joli dɛsɛ se mɔgɔ ma o y'anw ka bana gɛlɛya dɔ ye bari jolilabana yɛrɛ don jolilabana don donc dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛfɔ la o de bɛ ɲɛkisɛ ninnu kɔnɔna kɛ nɛrɛ ye walima k'a kɛ komi blanchâtre a bɛ kɛ komi jaune ani tɛgɛ fura ni sen kɔnɔna ninnu donc mansa caman walima an ka farafin furakɛla caman ma n'o ye u tun b'a fɔ ko sayi de b'a tigi o bɛ ani sayi ɲagami ɲɔgɔn na parce que sayi bɛ ɲɛ couleur yɛlɛma ka tɛgɛ kɔnɔna yɛlɛma mais dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛfɔ la ni sayi bɛ min kɛ joli la ani ale bɛ min kɛ joli la o bɛ ɲɔgɔn tali kɛ ɲɔgɔn na dɔɔni o de y'a to o yɔrɔ la u bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ donc o bɛ se ka kɛ bana in tagamasere dɔ ye denmisɛnnin fitininw fana kɔnɔ bɛ funu a bɛ tɔn donc n'i ye kɔnɔ in tɔnnen a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ ko kɔnɔ de tɔlen don an ka lemurukumuni d'a ma an ka nin d'a ma mais dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛfɔli la ko farikolo yɔrɔ dɔ de bɛ yen kɔnɔna na organe dɔ de bɛ yen min bɛ globule rougew minɛ n'ale y'olu minɛ k'o fara ɲɔgɔn kan n'a cayara n'a ma se ka yɛrɛ libérer o de bɛ na ni kɔnɔ in bɛ funu o tɛ adamaden yɛrɛ sama nɛnɛ ye sa donc e b'o kɔnɔ in tɔnnen ye a bɛ k'i ɲɛna ko a ye fɛn dɔ de dun
walma kono jalen no gazi de ba kono kasoro ote ni banay tamasiri do do wi donc ni tamasiri do lam sikami fo fara ko de fana demsenu farfale me ku ka sangani wakati be donc mo ko baye ka fo demsen to cela li wala linte li wala linte at sega giringa do ko la wakati ba bisege donc no soro jeli ko de se ba fika ke farkulo ma yira folo mais bi da soro ateye yana na me ale ka comportement ba yira ka foko fanga beretala ado tsika fanga la bara chama ngene do ninga do rabe sen wakati be adale no ka sega no mo ta famia mu do ba foko defu ari do nya fo ko be so la me bana inta ma seri do tsika ke o fane tabarkala ay ni nyefoli fusara kosbe mununte jolici bana do walma kuluci bana do lu ka seka a famia ka nyefoli ka ke ala tanto telinyata flebo ka seka famia li basora la ni bana inta kala je aw ye jekulu min sigilen do ka se ki disi dala ka sensibilisation la famia lu blasinka mo be se ka kununtugo na ka nyeshi banaima amludi asigi ni biche ay kuba munun ke ayo dadu dowla nga bara nyana mayala ani gele atiba amludi sigi ni biche gele o jumen bawka aka la ni munye dona na tolawla juin kalo kletan kononton na tola o ye dun krengreni jien bunaku ka kanyeshi jolici bana eno e koloci bana kelelima mun la benendo o fe ni ala sona ma baro ta ko flana na ambi sigin kana akase ka onendo ni nyanche anka wala likola aka ansoni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس مفتقها الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس مفتقها الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waliŋmando an be o lase aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma a be ka u ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ min be ɲɛnamaya tele ɲɛta jabarani so sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni waati kelen na bi masala be ka boli kisa ka min ye bana ye bana min ni an b'a fɔ ma ko drépanocytose nanzarakan na ni dɔw ko ko jolici bana dɔw yɛrɛ ko ko koloci bana ni ye bana ye min kɛn bɛ ka digi kɛ maliden yɛrɛ caman na bi kosɛbɛ bamako yan hakaja ka se togodaw ma hakaja ka se mali yɛrɛ duguba wɛrɛw ma jɛkulu dɔ sigilen bɛ anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu min kɔni ye i disi da bana in na ka se ka ladilikanw ni bilasiralikanw ka se ka kɛ a ka tagamabere ka ɲɛsin bana kofɔlen ma n'a bɛ fɔ ma association malienne de lutte contre la drépanocytose an ye u wele ka na bi an n'olu de bɛ baro sigi la ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ma ayiwa ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ Agib Soumaye Kulubali o de ye gɛlɛyaw jumɛn bɛ baara in na walima o ye gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ amilidi yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na n'o ye bilasirali minnu n'a b'olu kɛ ka taa se wulikajɔ wɛrɛw caman ma. Bisimila i y'a fɔ cogo min na baara o baara a bɛɛ n'a gɛlɛya don. n'o ye tiɲɛ. Gɛlɛya camanba b'a kɔnɔ an ye minnu sɔrɔ ala barika la an b'an kɔgɔ da la ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi min yɛrɛ degun b'an kan n'o ye a gɛlɛya fɔlɔ ye an ka dɔgɔtɔrɔso in n'o ye CRD tilefɛ dɔgɔtɔrɔso do sufɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ. O ɲɛfɔ an ɲɛna Agib Soumaye Kulubali an k'a faamu. Tilefɛ dɔgɔtɔrɔso do cogo parce jumɛn na? que dɔgɔtɔrɔso in an b'a ɲini tuma min na a laɲini kɛra ni o do sababuya ye banabaatɔw bɛ na sɔgɔma n'u ni crise nana dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ crise min b'u kan ka se ka crise in mada yanni wula cɛ dɔw bɛ wula sɔrɔ dɔw bɛ tɛ wula yɛrɛ sɔrɔ u ka crise bɛ mada u ka crise bɛ mada dɔw kasibaatɔ bɛ na n'i y'u natɔla ye i yɛrɛ bɛ kasi u nɔfɛ mais n'u donna dɔgɔtɔrɔso in na
dɔw i b'a yɛlɛ u yɛlɛtɔ bɔtɔ ye dɔw ta yɛrɛ bɛ se ka continuer crise la fo sufɛ mais dɔgɔtɔrɔso in u ka baara dan ye ni wula sera 16h yan fan baara banna lansara waati dɔrɔn baara bɛ jɔ dɔgɔtɔrɔso in na donc banabaatɔ i ka protocole dɔ bɛ kɛ k'a d'i ma furakɛli minnu kan ka kɛ i la su kɔnɔna na soit i bɛ bila ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la soit i bɛ bila ka taa so ni mɔgɔ b'i bolo min bɛ se k'i dɛmɛ k'o protocole in assurer cogo min na siyɔrɔ kɔni tɛ yɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ non o tɛ yen siyɔrɔ dɔgɔtɔrɔso in siyɔrɔ tɛ mɔgɔ tɛ si dayɔrɔw bɛ yen banabaatɔw bɛ taa da k'u ka crise ma da mais si tilenkɛyɔrɔ don nka tilenkɛyɔrɔ tɛ mais silikɛyɔrɔ tɛ o ye gɛlɛya ye o ye gɛlɛya ye o gɛlɛya b'an kan o ye gɛlɛya ye o gɛlɛya belebele b'an kan gɛlɛya filanan fana ye jumɛn ye ni an b'o o kɛlɛ la bi ni o y'an ka wulikajɔ dɔ ye i n'a fɔ n balimamuso Fatumata bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na c'est vrai an ye région caman boli ka se ka furakɛyɔrɔ kɛ yɔrɔ dɔw la mais hali bi a tɔba bɛ k'a fɔ hali bi a tɔba bɛ donc an ka laɲini ye bi région yɛrɛ tɛ dɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ bi dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn bɛ yan ko dɔgɔtɔrɔso misɛnnin don a bɛɛ ka se k'i ɲɛsin jelici bana in furakɛli ma i n'a fɔ CRLD bɛ cogo min hali n'u ma furakɛ ka ban mais crise tɔ mana don ye sababu ka sɔrɔ min bɛ se k'a ka crise nɔgɔya ASACO ni CESCOM a bɛɛ lajɛlen ani clinique bɛɛ lajɛlen tabarikala u bɛ se ka nɔgɔya lase donc banabaatɔ hali ni bɔra Bamakɔ fan dɔ fɛ f'i kana taa congé CRLD la diyagoya f'i ka taa CRLD la donc an bɛ fɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnnin fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ ka se k'i kɔkɔ da bana in kɛlɛ la CRLD dɔrɔn tɛ o kɔni o y'an ka laɲini belebele dɔ fana ye tabarikala ayiwa Fatumata Togola d'accord Fatumata Togola i bɛ se ka mun fɔ ka fara Agibo Some Kulubali taw kan bana in walima jɛkulu in yɛrɛ ka degun a min bɔ jɛkulu ma o ka haka ja banabaatɔ yɛrɛ kan bana min ye ɲɛnamaya bana ye degun kɔni bɛ an kan yɛrɛ yɛrɛ de ɲɛnamaya étape bɛɛ la degun gɛlɛman min bɛ yen bi o ye an ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw gɛlɛya dɔɔnin bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan u bɛ sitting na n'u nana sɔgɔma u tɛ baara kɛ fɔ 10h ni 10h sera u bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw furakɛ donc ni mɔgɔ min tilenna ni dimi ye ka sini dimi ye ka taa sɔgɔma ko ka taa sigi ka dɔgɔtɔrɔw lajɛ fɔ 10h baara ma kɛ fo 11h baara bɛ sɔrɔ ka daminɛ wala furakɛli tan kɔnɔna na jama ka ca 14h bɛ se wagati min na o b'a sɔrɔ olu tilala u ka baara la mais o b'a sɔrɔ banabagatɔw n'u ka dimi bɛ ɲɔgɔn na hali sisan donc banabagatɔw bɛ segin ka na so ka na mɔgɔ de ɲini k'o furakɛli kɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ minnu n'an bɛna olu sɔrɔ so olu ma former an ka banabagatɔw furakɛli la donc furakɛli bɛ kɛ gɛlɛyaba ye donc gɛlɛya min bɛ olu n'u ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi o kɛra gɛlɛyaba ye an ka furakɛli tagabolo la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan a kɛra degunba ye banabagatɔw ni banabagatɔ somɔgɔw o y'a to faamuya dɔ tun b'anw na o ye anw renforcer o faamuya in na kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko bana in furakɛli yɔrɔ man ka da yɔrɔ kelen ma tugun o ye kelen ye o y'a sɔrɔ an tun b'a laɲini na kɔrɔlen k'a fɔ point G dɔrɔn de b'anw bolo o ye Bamakɔkaw dɔrɔn ye maliyɛn minnu bɛ Kayi n'a fɔra k'i ka muso tinbagatɔ ta Kulukoro ko ka na k'a kana jigin Bamakɔ gɛlɛya b'o la dɛ bon dimi min b'o kan o dimi kelen de bɛ an ka banabagatɔ kan n'i ko k'i k'a n'o dimi ta Kulukoro min ka surun Bamakɔ la ni région bɛɛ a ma nɔgɔ jan ko n'i ko k'i k'o ta e tɛ ka na i yɛrɛ ka mobili la k'i k'a don transport en commun kɔnɔ ko ka na n'a ye i selen Bamakɔ t'i selen CRLD la gɛlɛya dan don kuma tɛ ka se Mali région tɔw ma ani association fana ka baara fanbaw la formation de kɛra daminɛ ye ka dɔgɔtɔrɔw former ka agent de santé former drépanocytose ani drépanocytaire ka furakɛli la parce que n'an ko furakɛli drépanocytaire bɛ se ka bana ɲɛnamaya bana bɛɛ lajɛlen kɛ a wolola ni bana in ye mais bana tɔ bɛɛ bɛ se k'a minɛ mais o bana ninnu tɔ kelen kelen bɛɛ furakɛli bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale ka nin bana in na wuli ka gɛlɛya don a kɔnɔna na fo dɔgɔtɔrɔ k'a dɔn ni drépanocytaire nana fɛ yen ni nin bana in ye jolibarabagatɔ nana ne fɛ yen n kan ka fura jumɛn k'a la n kan ka furakɛ cogo di donc n'o dɔnnen tɛ n'i taara n'i ka angine ou bien palu ye dɔgɔtɔrɔso la n'ala ma far'i kan y'a dɔn furakɛli bɛ ban nin bana in bɛ wuli donc bari hali ala kunbɛ cogo yɛrɛ ɲuman donc association kun bɛ amdiri kun bɛ dɔgɔtɔrɔw de former mais e k'a lajɛ association bɛ yala ka dɛmɛ de ɲini o bɛ dɛmɛ sɔrɔ wagati jumɛn k'a bɛ se ka Mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ former
akuma ka ca donc akanga laɲini ni ɲɛmɔgɔw bɛ se ka drépanocytose don an ka kalan na k'a daminɛ ekɔliso fitininw na parce que drépanocytaires mago bɛ karamɔgɔw k'a faamuya fɛn min ye ni bana in ye ni banabagatɔ bɛ se ka bɔ a ka so sɔgɔma ka na o b'a sɔrɔ fosi t'a la yanni récréation cɛ a ka bana bɛ wuli n'a taara so a bɛ se ka dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 kɛ so ale bɛ n'a ka sɔrɔ a ka niveau tɛ tɔw taara k'a da examen yɛrɛ fɛnɛ wagatiw fɛnɛ gɛlɛya bɛ jatigɛ min bɛ da ka crise fɛnɛ bɛ wuli o wagatiw voilà a ka kalan ka gɛlɛn donc jamana ɲɛmɔgɔw ka nin an ka bana in kalanni lakananin don an ka programme nationalw la primaire la denmisɛnninw n'u jɛɲɔgɔnw bɛ kalan bana in na u b'a dɔn cogo min na o camarade de classe min bɛ yen ni drépanocytaire don olu bɛ se k'a tɔbɔtɔ cogo min na a ka se k'a ka kalan kɛ secondaire fana na a ka kɛ o cogo kelen na a ka don kalan na ekɔlidenw k'a faamuya a bɛ cogo min na olu n'a tigi bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ cogo di lafiya kɔnɔna na supérieur la fana a ka kalan ye o cogo kelen na an ka karamɔgɔw yɛrɛ fana bɛ kalan yɔrɔ min na a ka kalan olu yɛrɛ kunna bari olu de bɛna kalan denmisɛnninw kunna u k'a dɔn min don bana in bɛ cogo di n'a bɛ denmisɛnnin min na an b'a denmisɛnnin accompagner cogo di n'o kɛra dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'u ka formation sɔrɔ o kɔnɔna na jamanaden bɛɛ bɛ formation sɔrɔ o kɔnɔna na sensibilisation fana bɛ sigi sen kan ka ɲɛ o kɔnɔna na a ka d'an ye dɔgɔtɔrɔw ka former Mali fan bɛɛ fɛ ɲɛmɔgɔw k'a don u ka programme kɔnɔna na drépanocytose tɛ maladie rare ye tuguni bana fitinin bana dɔɔni tɛ ko bana min tigilamɔgɔ man ca o tɛ tuguni drépanocytose a ka d'an ye a bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ ko c'est un problème de santé publique donc jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye min ye ka furakɛli yɔrɔ surunya population na cogo min na u ka drépanocytose don santé publique la walasa olu yɛrɛ ye furakɛlikɛyɔrɔw lajigin ka na fɔ CCRF la cogo min na ni drépanocytaire ka crise wulila hali n'a taara ka yɔrɔ ASACO la n'ale ka plateau technique t'ale permet ale ka se ka prise en charge kɛ ale k'a dɔn a kan ka se ka min kɛ ka sɔrɔ k'a bila ka taa CCRF la CCRF mɔgɔw ka se ka prise en charge kɛ ni olu dɛsɛra wagati min na sisan hôpitaux spécialisés lenw sen bɛ se ka don a la olu bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na mais an ka laɲini t'o ye gɛlɛya wɛrɛ min b'an kan o de ye drépanocytose bɛ jouer kolow kan kosɛbɛ an ka denmisɛnninw caman denmisɛnninlamɔgɔ caman bɛ yen u tɛ se ka mɛtiri 3 4 tagama tɔgɔw kun ɲiminen don walima dɔw bɛ n balimakɛ ɲamele hali ka téléphone ta ka jɔ o kulo la bolo tɛ s'a kɔrɔ parce que kamakun ye problème sɔrɔ donc a tigi tɛ se ka bolo in kɔrɔta ka se hakɛ dɔ ma bolo in bɛ kɛ komi digi kɛra o la kosɛbɛ kosɛbɛ o furakɛli dun ye furakɛli cogo kelen de ye tɔgɔ ni kamakun bɛ kɛ opération de bɛ kɛ a wari ka ca fo ka fɔ k'a wari ka ca tɔgɔ kelen u ma wari bɔ fiyewu 1,500,000 ni tɔgɔ 2 bɛ ten bari n'a ye tɔgɔ kelen minɛ n'Ala ma far'i kan dɔ in fana bɛ bɔ a kalama le fait que e bɛ poids bɛɛ bila ka taa dɔ in kan kamakun fana même chose donc o gɛlɛya b'an ka denmisɛnninw kan kosɛbɛ kosɛbɛ minnu ka ɲɛnamaya gɛlɛyalen don ni bana in sababuya la donc ni ne y'a faamuya drépanocytose n'o ye jolici bana ni dɔw ko koloci bana don min musaka kolo ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ et surtout ni a ye degun lase minnu tɔgɔ ma o tɔgɔ yɛrɛ kolo opéré tɔ ka a baara kɛ o de bɛ taa fo 1,000,000 ni a kunkanfɛn na o ye tɔgɔ yɛrɛ kelen ye tɔgɔ 2 bɛ taa fo 1,2 ni a kunkanfɛn na o b'a jira k'a fɔ bana don bana min musaka ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ Agibu Soumé Kulibali 19 juin u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bunako kan min bɛ ɲɛsin jolici bana kɛlɛli ma don in an bɛ ka sɛnsɛn ka se a ma ɲinanta bɛ bila hokumu jumɛn kɔnɔ labɛn jumɛn sabatilen don ka ɲɛsin a ma 19 juin n'o ye juin kalo tile 19 ye ayiwa bisimila i y'a fɔ cogo min na 19 juin o ye an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan diɲɛ bɛɛ 19 juin journée mondiale de lutte contre la drépanocytose diɲɛ bɛɛ de bɛ jɛ k'a don la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɔra sisan ka 10 mai don la ɲɛnamaya banna sisan kalo tile 10 dɔrɔn kalo kelen dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni ye 19 juin fana an y'a baaraw daminɛ an bɛna se ka la ɲɛnamaya cogo min na parce que ale an kelen ta kɛ ani diɲɛ bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc fɛn min don an ni diɲɛ bɛɛ tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a la an kɔni a labɛnw daminɛ yann'a don cɛ fɛn fɛn kan ka bɔ a la ni Ala sɔnna ma an bɛ mɔgɔw labɔ a kalama ni Ala sɔnna ma donc a don bɛna kɛ bilasiraliw a bɛ kɛ bilasirali ka sensibilisation kɛ ka kunnafoniw cari bana in yɛrɛ kan
walasa bana in maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na a furakɛli cogo fɛnɛ a n'a kunbɛ cogo fɛnɛ a ka ja bana bɛ se ka fo banabaatɔw la cogo min na olu de kalanw ni o formation n'o fɛngɛ olu de bɛna boloda ka bɛn ni juin kalo yɛrɛ tile 19 ye ayiwa baro bɛ ka se a sɛnsɛnyɔrɔ la Fatumata Togola bana o bana ni degun ka bon tantɔ a furakɛli musaka ka bon bana do fɛnɛ min tɔɔrɔya ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ bari ale ni bana caman ti kelen i b'a ye banabaatɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka fɛn dɔw ku nka jolici banatɔ tɛ se k'o ku ni sanji ye a gosi o ye a dama degun ye n'i ye marifa ci a kɛrɛfɛ walima jatigɛ ko dɔ k'a tigilamɔgɔ sɔrɔ o y'a ta dama degun ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma bilasiralikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin denmansaw ma minnu ni ala ye garisɛgɛ to ni bana in na walima k'u denw garisɛgɛ to ni bana kofɔlen in na bilasiralikan b'i bolo wa? Yanno cɛ tun b'a fɛ k'a fɔ n ka laɲini dɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka programme national de lutte contre la drépanocytose sigi sen kan programme in kɔnɔ n'a kɛra ka ɲa n'ala sɔnna fɛn bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na o bɛna kɛ nɔgɔyada ye banabagatɔ ni banabagatɔ somɔgɔw fɛ maintenant conseil min bɛ n bolo ka ɲɛsin mansaw ma o de ye k'a fɔ bana ye lajarabi de ye n'ala y'a k'i garijɛgɛ i b'a minɛ n'i bolo fila ye k'ala barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔyada ka i ye a la o ni e y'o faamuya sɔrɔ i ka se k'o faamuya den na o bɛ lafiya ba di drépanocytaire ma parce que a b'a to a tɛ stressé stress ye an ka bana gɛlɛyalan dɔ ye a tigi ni hami man kan bana yɛrɛ dun hami ka jugu ni bana yɛrɛ donc a ka bana in minɛ i n'a fɔ ale farikolo dɔ ala de y'a latigɛ ye n'a wulila don min na a bɛ se k'a kun cogo min na a b'a kun n'a dimi t'a kan don min na a b'a ka ɲɛnamaya kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw b'a kɛ cogo min na an o ladilikan de b'an bolo ka fɔ banabagatɔ somɔgɔw ani entourage bɛɛ lajɛlen parce que stress sababu caman ye entourage de ye ka caya donc entourage bɛɛ lajɛlen ka faamuya tɛ bana ye ala ka latigɛ de ye n'ala y'a di mɔgɔ min ma i tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a minɛ kɔ ka a essayer k'i ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni ala sɔnna ma ayiwa Agibo Some Kulubali bilasiralikan hakaja ka ɲɛsin banabaatɔ somɔgɔw ma drépanocytaire ka hakili la ale farikolo mago bɛ ji la kosɛbɛ kosɛbɛ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ayiwa bisimila y'a fɔ cogo min na ladilikan min b'an bolo ka ɲɛsin banabaatɔ somɔgɔw ma ni banabaatɔw yɛrɛ fɔlɔ bana min don an y'a fɔ n ko a tɛ furakɛ ka ban mais an ka laɲini ye k'a ɲini ka bana in minɛ i n'a fɔ banatɔw bɛ cogo min na bana in a banabaatɔ minnu bɛ yen u ka ji k'u ta la ji mini u k'u ta la surtout an bɛ période min na sisan n'o ye fini cette période de chaleur ji ka min ka sɔrɔ minɔgɔ t'i la kana to minɔgɔ k'i minɛ donc jolici banatɔ walima koloci banatɔ a mago bɛ ji la a farikolo mago bɛ ji la mais anw ta ka jugu ni tɔw ta ye a banabaatɔ tigilamɔgɔw ka ji min kosɛbɛ yɛrɛ de vraiment a b'u dɛmɛ jeli taga ni ka segin la farikolo kɔnɔ an kɔni ka laɲini dɔw ye o bɛ nɔgɔya don ala la ayiwa ne bɛ segin ka na balimamuso yɔrɔ ani an tanti yɔrɔ ni o ye Fatumata Togola ye Fatumata Togola cɛkulu in n'o ye association malienne de lutte contre la drépanocytose aw bɛ lasɔrɔ cogo jumɛn na bari an b'a jigiya ka fɔ lakɔli karamɔgɔw ka taa se école directeur ma madrasaso hali hakaja an ka kuranɛ durusi yɔrɔ kɛ ka se ka u wele a bɛ fɔ min ma ko sensibilisation n'o de ye ka se ka taa tamasiyɛn ɲɛfɔ maaw ɲɛna denmansaw ɲɛna jamana kɔnɔdenw ɲɛna bana in yɛrɛ a dɔn cogo hakaja a furakɛli cogo n'a furakɛli yɔrɔw ka se k'o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen walawala ni maa min bɛ fɛ k'aw ka jɛkulu in lasɔrɔ aw bɛ lasɔrɔ cogo jumɛn na ni mago bɛ sensibilisation na ka k'i ka yɔrɔ la ni sera sɛrɛli la ka amnidi ɲininkali kɛ dɔrɔn i bɛ bilasiralibaga sɔrɔ i yɛrɛ la ayiwa ni wulili ma nɔgɔ mɔgɔ min ma fana ne ka numéro ye 79 79 19 19 05 05 51 51 o tɛ tubabukan na an ka segin a kan bamanankan na an ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka 79 79 o ye 79 19
19 o ye 10 ani kɔnɔntɔn 05 05 o ye 0 ani 5 51 51 o ye 50 ani 1 ni maa min ye weleli kɛ o la a ka ca la i ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bana in kun kan ko kɔrɔfɔ la muso b'a ka numéro fara o kan ka aw yɛrɛ fo k'aw barikada kalamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo la kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ayiwa an bɛ i yɛrɛ fana fo k'i wale ɲuman dɔn ayiwa Tera ka kɔrɔfɔ Kulubali ka kɔrɔfɔ kun cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ayiwa ne bɛ min da n balimamuso ka kuma kan komi i y'a fɔ cogo min na a mana kɛ lɔgɔliso ye o a mana kɛ dɔgɔtɔrɔso ye o a mana kɛ kalanso ye o madrasa do o bulon kɔnɔ kalannaw do o jamakulu fɛn o fɛn n'i mago bɛ anw na an ka taa baro sigi k'i fɛ ka bana in ɲɛfɔ i ɲɛna n'i ma se ka se CCRL de la i b'an wele ne ka numéro ye 76 76 ani wɔɔrɔ ye 46 o ye 60 ay binani ani wɔɔrɔ ye 90 o ye 90 ye 68 60 ani 8 68 60 ne ka numéro ye n'i y'a wele i bɛ ne sɔrɔ donc ni tɔw ka numéro fana bɛ yen ni u bɛɛ t'an kɔrɔ yan mais n'i ye anw fila fɛn fɛn wele ni Ala sɔnna ma i bɛ fɛ baro ka taa k'e fɛ yen kɛcogo min na an bɛ jɛ k'a dilan an bɛ taa baro sigi k'e fɛ yen ka bana in ɲɛfɔ i ɲɛna Inshallah ok faamuyali bɛ se ka sɔrɔ tabarikala an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn aw yɛrɛ bɛ cɛsiri min na ka ɲɛsin ni bana kofɔli ma ka ɲɛsin kɛnɛya sabatili ma an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Fatumata Togola y'a fɔ cogo min na santé publique de do malidenw kɛnɛya ka se ka sabati an kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bari bana min do nin ye bana gɛlɛnba ye a musakaw bɔra sisan ka fɔ min n'a musaka ka ca o bana do fɛnɛ min dimi ka bon n bɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ bana yɛrɛ bɛɛ kan ni kuma diyara ne da bari bana ye Ala ye ne yɛrɛ Amadu Ɲanbele garisɛgɛ don a la a dimi bɛ cogo min na n'a a dimi wulili fɛ tuma dɔ la i tɛ foyi fusaya saya kɔ diɲɛlatigɛ la walima i tɛ foyi préféré ni saya tɛ diɲɛlatigɛ la o b'a yira k'a fɔ bana gɛlɛnba don aw yɛrɛ min bɛ ka wulikajɔ kɛ a la sensibilisation ni o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw Ala k'an n'aw sara ka yira la 19 juin Ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ wulikajɔ minnu ni sensibilisation minnu bɛna k'a la Ala k'a don tulo kunnandi la ka aw yɛrɛ fo k'a wale ɲuman dɔn aw mana bɔ yan ka taa bolo don baara o baara la n'a ma kɛ ni Ala sɔsɔ ye Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na aw ka jɛkulu Ala ka barika don a la Ala k'aw yɛrɛ kan bɛn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi faso jɔ kɛnɛ na maa welelenw association malienne de lutte contre la drépanocytose jolicibana a ka ja kolocibana kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu min sigilen don o kama an ye u wele ka na ka kɛ ni juin kalo tile 19 natɔla ye min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ma an tun ye u wele ka na u ka se ka n'u da don jɛkulu yɛrɛ la hakaja ka ɲɛsin jolicibana hakaja kolocibana yɛrɛ n'an ko a ma la drépanocytose ɲɛfɔliw caman kɛra hakaja faamuyaliw caman sɔrɔla la wa u yɛrɛ lasɔrɔcogo fɛnɛ u ye nɛgɛjuru siraw di an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliw caman bɛna sɔrɔ kisa in na k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn dɔgɔkun wɛrɛ aw ni an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة